Ciao a tutti e ben trovati. An bɛna continue ni an ka video ye panneau indication definition an ka video filanan an bɛna continue n'o ye an kun y'a bila yɔrɔ kɔrɔ min na an bɛna ta ye video tɛmɛnen na an kun y'a bila nin panneau in yɔrɔ de la donc ni video in na an bɛna continue n'a ye nin panneau in yɔrɔ la komi n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya mun na si volta a sinistra semidiretta donc nin panneau in tɛ dɔwɛrɛ yira nin b'a yira dɔrɔn ko i autoriseren tɛ ka fara ka taa direct fɛ ka fara i gauche fɛ quoi donc flèche bɛ cogoya min na n'i sera ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ la i kan ka flèche ka direction suivre kan panneau in b'a yira la dɔrɔn ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ la au lieu que i ka direct bɔ ka sin ka fara i gauche fɛ i bɛɛ kan ka taa munumunu komi n'a fɔ a filɛ ja la cogoya mun na si volta a sinistra indiretta donc nin b'a yira ko i bɛ kan ka fara n'i bɛna fara i gauche fɛ i b'a kɛ indirectement quoi donc i tɛ se ka fara directement i b'a sɔrɔ commune b'a décider ko n'i b'a fɛ ka fara i gauche fɛ n'i ye flèche nin daminɛ yɔrɔ lajɛ ka taa bila fɔ a laban yɔrɔ la i b'a ye yɔrɔ dɔw la sira dɔw la i b'a sɔrɔ i kun bɛ se ka fara directement i gauche fɛ mais i b'a sɔrɔ commune o bɛ se ka a wajibiya mɔgɔw kan ko pour que i ka fara i gauche fɛ f'i ka taa munumunu i n'a fɔ a filɛ ja la cogoya mun na aw ɲɛ b'a la ja la cogoya mun na ni panneau bɛ yen nɔ au lieu que a k'i bila nin i ka fara i gauche fɛ ka taga directement a b'a yamaruya i ka taga munumunu komi n'a fɔ rond-point filɛ cogoya mun na i ka sɔrɔ ka na ka fara i gauche fɛ donc ni a tɛ dɔwɛrɛ yira a bɛ o de yira an b'a yira o la parce que a bɛ se ka kɛ a bɛ na mais an ma deli kɔni k'a ye circulation na fɔlɔ nka ni a kɔni bɛ panneau kɔnɔna na an wajibilen don k'a kalan parce que a bɛ se ka kɛ évolution bɛ se ka na a bɛ se ka na réellement mais réellement ne kɔni ma deli k'a ye wa n dalen t'a la ko a bɛ yen réellement nka n'a kɔni bɛ panneau kɔnɔ an bɛ wajibi k'a kalan inversion ni di marcha bon nin fɛnɛ nin b'a yira k'a fɔ ko ni i bɛ sirada kan komi n'a fɔ strada extraurbani principal nin de y'o ye quoi principal dugu kɔfɛ sira min ka bon a tɛ autorité bɔ bonya na mais a séparelen don yɔrɔ ale ye sens unique ye ka taga a séparelen don i b'a sɔrɔ voie fila don ou bien voie saba yɛrɛ donc o la n'i bɛ fɛ ka segin kɔ o la vu que sens unique don i b'a kɛ cogo di ka segin i tɛ se ka segin kɔ bon n'i ye nin ye ten nin panneau nin b'a yira ko ni misala ni fililen don sira la n'i bɛ fɛ ka segin kɔ komi i bɔra sira côté min fɛ i bɛ ka segin ka taa i bɛ fɛ ka segin ka taa o dugu kelen na donc n'i ye nin ye sisan i bɛ fara quoi i bɛ bɔ sira tɔgɔ kan i b'a sɔrɔ sira dɔ bɛ yen nɔ min bɛ yɛlɛ pont kan i n'a fɔ a filɛ photo la cogoya mun na a bɛ se ka kɛ a sira tɔgɔ bɛ yɛlɛ pont kan ka jigin n'i ye ka la ka segin komi n'a fɔ i bɛ ka bɔ fan min fɛ i bɛ ka bɔ dugu min kɔnɔ pour que i ka se ka segin k'o sira kelen ta i b'a sɔrɔ sira in bɛ fara ka bɔ et puis a bɛ sɔrɔ ka munumunu ka yɛlɛ pont kan ka jigin ka dɔn komi a bɛ photo la cogo min na photo in na i bɛ yɛlɛ pont de kan ka jigin mais a bɛ se ka kɛ hali i bɛ fara ka don pont jukɔrɔ quoi a panneau tɔgɔ bɛ se ka kɛ a bɛ se ka hali pont jukɔrɔla fana ko fɔ a kɔni bɛ possibilité yira k'a fɔ ko i bɛ bɔ quoi i bɛ bɔ sira in kan ka segin i kun bɛ ka bɔ dugu min kɔnɔ ka segin ka taga o dugu la parce que sens unique don cogoya wɛrɛ t'i bolo n'i ma a k'o cogo la i n'a fɔ hali autorité yɛrɛ b'o o cogoya la mais nin ye sirada extraurbani principal ye o ye dugu kɔfɛ sira ye min ka bon kosɛbɛ quoi ni donc a bɛ o de yira piazzola su viabilità ordinaria bon nin fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ ye nin b'a yira i bɛ se k'i jɔ kan i bɛ se k'i jɔ yɔrɔ la genre ni malaise dɔ y'i sɔrɔ misaliya la problème dɔ y'i sɔrɔ sira kan ou bien hali bɛ fɛ ka appel urgence dɔ kɛ n'i ye nin kɔni yɔrɔ ye i bɛ se ka taga ka taga i jɔ yen nɔ quoi i bɛ se ka fara ka taga i jɔ a yɔrɔ tɔgɔ la k'i ka appel kɛ ou bien ni problème min b'i kan i bɛ se ka fara ka t'i jɔ nin yɔrɔ in na k'o gérer quoi nin tɛ dɔwɛrɛ yira nin bi o de yira quoi ni donc a bɛ sirada extraurbani kan quoi dugu kɔfɛ sira parfois a bɛ se ka kɛ principal kan a bɛ se ka kɛ secondaire kan sirada extraurbani principal komi an y'a fɔ an ka video la mais an tɛ sɛgɛn k'a fɔ parce que a bɛ se ka kɛ mɔgɔ kuraw bɛ don an ka video kɔnɔ waati bɛɛ
donc an tɛ sɛgɛn k'a fɔ sirada extraurbaine principale o dugu kɔfɛ sira ye min ka bon secondaire ye dugu kɔfɛ sira min man bon ale ma séparer ni nɛgɛ i b'a sɔrɔ voie fila don kelen bɛ taa kelen bɛ segin a sépareren tɛ mais principale toujours ale séparelen don ni par trafic ye ou bien nɛgɛ quoi donc nin bi piazo la de sosa yira o tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ se ka t'i jɔ yen quoi genre n'i bɛ fɛ ka appel d'urgence dɔ kɛ i bɛ fara ka t'i ka mobile gara yɔrɔ la ou bien ni ko urgence dɔ b'i la i bɛ se ka t'i jɔ yen nɔ n'i ka mobile bɛ fɛ ka problème dɔ créer i b'a dɔn i tɛ se ka avancer n'a ye i bɛ se ka fara ka t'i jɔ yen k'i ka problème gérer donc nin b'o de yira nin bi i jɔli yɔrɔ yira quoi i bɛ se ka karijan attaque yɔrɔ min na nin bi o yira i bɛ se ka t'i jɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ n'i banna i bɛ taa i ci la Piazzola di sosta ni fɛnɛ Piazzola di sosta più sosta autostradale ni fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ ye min b'a la SOS ni o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye yɔrɔ de ye autorité kɔnɔna na i bɛ se ka bɔ ka t'i jɔ ok yɔrɔ de don i bɛ se ka bɔ ka t'i jɔ genre n'i ka mobili tiɲɛna i bɛ se ka bɔ ka t'i jɔ i bɛna appareil dɔ fɛnɛ sɔrɔ yen quoi appareil min bɛ yen ni a bɛ permettre ka pronto secours mɔgɔw wele quoi i y'a ye misaliya ne ka mobili sisan ni moteur ye problème dɔ sɔrɔ nɔ ou bien ni mɔgɔ dɔ banana i kun genre an ka kɛ misaliya la i bɛ ka taga sira kan passager dɔ banana nɔ i mago bɛ ka pronto secours mɔgɔw wele i bɛ fara ka t'i jɔ ni piazzo la nin kan ten i bɛ sɔrɔ ka pronto secours mɔgɔw wele olu bɛna ka na dɛmɛ don i ma ni a b'o o de yɔrɔ yira quoi area pedonale urbana bon nin fɛnɛ nin tɛ dɔwɛrɛ ye nin bɛ senamatigiw ka sira yira dugu kɔnɔ quoi i ka ye senamatigiw olu ka sira dugu kɔnɔ bon nin particularité ye jumɛn ye an b'a kalan min b'a kɔrɔ parce que nin nafa ka bon pour que mɔgɔw k'a dɔn nin yɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ indica l'inizio della zona interdetta alla circolazione dei veicoli può contenere deroghe per i velocipedi per i veicoli al servizio di persone invalide con limitata capacità motorie o altre deroghe, limitazioni o eccezioni riportate sul pannello integrativo. Donc ni ye senamatigiw ka sira ye nka a bɛ se ka kɛ a bɛ mɔgɔ wɛrɛw autoriser n'u ye pano wɛrɛw fara a kan quoi tel que mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ taa doni jigin tel que mɔgɔ minnu bɛ yen n'u man kɛnɛ lujuratɔw a bɛ se k'olu autoriser olu ka don a yɔrɔ la tel que polisiw tel que i n'a fɔ vigile ninnu n'a ɲɔgɔnna ninnu quoi donc n'u ye pano intégré a la a b'o olu autoriser olu ka don a sira tɔgɔ kan quoi mais senama sira de don quoi i n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya mun na olu catégorie ninnu bɛɛ bɛ se ka autoriser ka don a yɔrɔ tɔgɔ la mais a kɔni dabɔlen don généralement senamatigiw kama bon nin bi o ban yɔrɔ de yira y'a ye senamatigiw ka sira ni yɔrɔ de don min bɛ ne a dabɔlen don senamatigiw kama a b'o o laban de yira zona a velocità limitata indica l'inizio di un'area nella quale non è consentito superare la velocità indicata nel cartello. Donc ni mi zone de yira zone min bɛ yen nɔ ni i autoriselen tɛ ka tɛmɛ vitesse kan min indiquelen don nin kan nin na komi 30 de bɛ yen quoi donc nin yɔrɔ tɔgɔ la i man ka boli ka tɛmɛ 30 km/h kan quoi i y'a ye a bɛ vitesse limitelen yira donc n'an taara ɲɛfɛ yan nin bi o laban yɔrɔ yira quoi a tun b'a fɔ k'i a yɔrɔ tɔgɔ la i tɛ se ka boli 30 sanfɛ donc nin bi o laban yɔrɔ yira zona traffic limitato indica l'inizio dell'area in cui l'accesso e la circolazione sono limitati nel tempo o a particolari categorie di veicoli donc nin fɛnɛ bɛ yɔrɔ de yira yɔrɔ min bɛ ni bɛɛ tɛ se ka don a yɔrɔ tɔgɔ la quoi ya ni a trafic limitelen don quoi i b'a sɔrɔ nin yɛrɛ fɛnɛ na catégorie dɔw bɛ se ka autoriser tel que lujuratɔw olu bɛ se ka don a yɔrɔ la tel que polisiw tel que mɔgɔ minnu bɛ taa doni jigin a yɔrɔ la olu bɛ se ka autoriser n'u ye pano dɔ bila a dugu ma quoi i ka ye bon nin yɔrɔ in kɔni bɛ yɔrɔ yira yɔrɔ min bɛ yen ni
a ka circulation limité len do quoi wakati dɔ la mɔgɔw bɛ se ka don wakati dɔ la i tɛ se ka don très généralement i b'a sɔrɔ i bɛ se ka circuler wakati mun na i b'a sɔrɔ o sɛbɛnnen do quoi o don tɔgɔw ani heure tɔgɔ i b'a sɔrɔ olu sɛbɛnnen do panneau dɔ kan min b'a jukɔrɔ n'olu sɛbɛnnen tɛ yen nɔ kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ni tɛ résidence la o yɔrɔ la i man kan ka don n'i farati ka don i bɛ don ka bɔ dɔrɔn caméra b'i ta u bɛ multa d'i ma bon ni nin mi zone de trafic limité wala nin bi o laban yɔrɔ yira wala i mɔgɔw tɛ se ka don zone min na wagati bɛɛ wala donc nin mi o yɔrɔ laban yira zone résidentielle bon nin fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ nin bi mɔgɔw sigiyɔrɔ de yira donc an b'a fɔ dugu kɔnɔna a b'a wajibiya i ka comportement fasugu dɔ kɛ tel que i k'i cogo dɔn quoi i y'a ye parce que a yɔrɔ fasugu la adamadenw de bɛ fréquenter a yɔrɔ la donc u bɛ se ka panneau fara a kan panneau min bɛ yen nɔ ni u bɛ obligation dɔw kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ circuler a yɔrɔ la ou bien u bɛ interdiction dɔ kɛ o n'a ɲɔgɔnna donc ni a bi o laban yɔrɔ yira quoi bon nin ye parquet jɔ ye donc an bɛ parquet jɔ jukɔrɔla in fɛnɛ an bɛna a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ale fɛnɛ nafa ka bon quoi i m'a ye ale nafa ka bon fo que a ka expliquer quoi ya parce que demande caman fɛnɛ bɛ na parquet jɔ kan quoi ya quiz kɔnɔna na i b'a sɔrɔ demande caman bɛ yen nɔ demande min bɛ ni a bɛ kuma parquet jɔ kan donc yan a ko indica una parcheggio autorizata abi parking de yira min autorisé do consente la sosta a tempo indeterminato salvo indicazioni differenti donc abi autorisé ki jɔ waati kɔnɔ min ma dati tɛ min na quoi fo n'a kɛra indication wɛrɛ ye o kɔrɔ ye fɔ n'u ye panneau dɔ fara a kan con pannello integrativi si possono specificare la disposizione dei veicoli i costi le limitazioni di orari o di particolari veicoli donc u ko n'u ye panneau fara a kan panneau ni min bi n'a bɛ specification kɛ c'est-à-dire n'a bɛ walawalali kɛ a bɛ se k'a fɔ mobili n'i bɛ gare i kan ka i gare cogo min na n'i y'i gare i kan ka wari hakɛ min sara ani i kan k'i gare l'heure min kɔnɔ i bɛ se ka gare l'heure min kɔnɔ ani i tɛ se ka gare min kɔnɔ ani a bɛ se ka bolimafɛnw yira minnu bɛ se ka gare ani minnu tɛ se ka gare quoi quando si esce da un parcheggio si deve dare la precedenza ai veicoli in transito donc a ko n'i bɛ ka bɔ parking la k'i kan ka droit de priorité di bolimafɛntigiw ma minnu bɛ ka circuler minnu bɛ ka tɛmɛ déjà quoi voilà parce que i b'a sɔrɔ demande dɔ bɛ na a b'a fɔ ko droit b'i bolo n'i bɛ ka bɔ parcheggio kɔnɔ or que n'i bɛ ka bɔ parcheggio kɔnɔna na i kan ka droit di mɔgɔ ma mun bɛ ka circuler déjà bon ni biglietto ticket nin tɛ dɔwɛrɛ ye nin b'a yira k'a fɔ ko n'i y'i gare quoi i kan ka ticket ta n'i y'i gare i kan ka ticket ta quoi donc nin tɛ kuma dɔwɛrɛ kan nin bɛ kuma o de kan bon finman min ja fila kɔnɔ o ye disque horario de ye quoi o ye fɛn de ye a montre lama don i b'a sɔrɔ i bɛ se k'a san hali siniwaw fɛ a heure lama de don n'i y'i jɔ sisan i b'a a yira quoi i b'a bila a la quoi i b'a bila i y'i jɔ heure min na ok i y'i jɔ date min na heure min na i b'a yira komi misala n'i y'i jɔ midi 30 i b'a yira i bɛ montre tɔgɔlama nin i b'a bila o la k'a bila i ka mobili sanfɛ o y'a sɔrɔ i ye ticket san k'a bila quoi donc ni contrôle y'o fɔr'i kɔ o b'a dɔn i y'i gare wagati min na très généralement i b'a sɔrɔ yɔrɔ de don i tɛ se ka gare ka tɛmɛ n'a fɔ heure kelen ou heure fila donc ne ye ticket ta k'a bila k'i jɔ heure yira sisan n'u nana lajɛ k'a fɔ ko l'heure tɛmɛna u bɛ se ka multa d'i ma donc ni a bɛ o de yɔrɔ yira quoi bon maintenant flèche finman min filɛ a kɔnɔyɔrɔ la nin o flèche nin b'a yɛrɛ la ko i ma obligé ka ticket ta tuguni quoi obligation min kun b'i kan ka ticket ta donc ko k'a damina panneau in na ka taga ɲɛfɛ i ma obligé ka ticket ta mais ka kɔn panneau in ɲɛ ok ka kɔn panneau in ɲɛ fo ka n'a bila panneau in na n'i y'i jɔ arrêt kɔnɔna na i obligé len don ka ticket ta donc flèche finman in de bɛ obligation ni o laban yɔrɔ yira quoi donc video nataw la ni ala sɔnna ma an bɛna continuer ni nin ye quoi an bɛna video wɛrɛ kɛ video min na an bɛna a ta ni yɔrɔ in na ka o ɲɛfɔ quoi comme an y'a fɔ an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ni ala sɔnna ma an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni comme ale ka ca panneau indication ka ca
mun kɛ na an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni fo ka a bɛɛ lajɛlen ban. An b'i fo kosɛbɛ i ka video lamɛnni la ka se fɔ nin yɔrɔ ma. An b'a f'i ye i k'an bɛn video wɛrɛ